aleba nono la horo le aleba sungalo ina aya wajibi ya kasundiga une suguri wula bouillon kadi ale de bina dia Cherif La TV plateau spécial a sababu nyuma bouillon auga plateau spécial Ramadan sababu nyuma apote alka alhamdulillahi القائل في محكم تنزيله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إلى آخر الآية ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبدي تبسير فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كاولي مندو سانغاني واتي أوكا جمو كانكا نبفاما كو سنغولو ولاندا نيه جمو كان كرن كرني تلسير فلا سانفي سنغولو يرى حكم كونا لا كان لاليمو بسم الله أنوكا باروكي الله تعالى كدين سانو مكا أو بسيكا على باتو چوكو منا جيليا كان سانويا كان أدوني كان ولا أنا بما وليلي ودي أنكرمه أستاذ الفاضل محمد سوغودوغو ميسيغرو بنيندو سيكاسو كورو باراجيما جمعيات أنصار الدين كل سلك لا بدو أني على دبنا باروكه كقنبرو دمنليه أمينا فوليتيم أنكرمه ولا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كرباسيلا. بسويت أنا جوار. دمايا بدي. بسويتي. كلاندو. بسويتي. سكاسوكاو بيبي فورو براجي. براجي مغو بيبي فورو باسولا. الحمد لله. بسم الله. جوارا. الحمد لله أنكرمه محمد سوغودوغو عليكا فوليكو مسجني أمينا ينغاليك باروكه فميكا أما ممغو دا كجايا كوكفارا. بعدو تيان كاكاين. كفارا. مونيدو. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وذريته إن شاء الله استهيل ذكري كائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام مي فلوك على فوك على بركة على تندوك على ولي ماندو على مي صنا كان ينسونغلو جرا أنا on bi ala defu awni do ya ke nyom fe solo me ala sona wati se oye ulumina ana maladili ala ka hine nga salama shukra ani korole belajile amin allah taala jawra ka konye dele masa ko ka korna kuna ko ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala ladzina min qablikum la'allakum tattaqun okoro akwa munu ka dalendo alala yesu doli wajibi ya uka kom ya wajibi ya mo temene unka manon temene una ka kuma awnye ko ni bedda bo kunye wala sa jonka se kasira alanya siranya mona duskun labo o de matu jombe jantu ka dinana okma ibole fleka nyine ngali mi ke sisa kafara abi mo wasoratu mami ni ye alaka jofara kafara kafara bi wajibi ya mako ka kuma de la kuma mi ni alaka jofara muna fendo ubi e ba so sharia ye ambale ka bo lu dawmo ka fo ni sune do ni toyi ni sune do ni toyi ni sune do ni toyi mo mi tugu ka bo doke o de be ke sababu ye kafara bi soro o kuma o kafara yi abe fo o de mako nyagli ka yirela yemi ke amanye men dai ka ki pini wala sa ina siga hakili soro ka jantu yirela ikana anyo wereke ka konya mafi ka kabila sigatala yala ka jofara limike yala ka jofara limike o do ko so jonka nga jantu ka dinana ka siga sira alanye pour ki ka dine absigi nafa e mai betuti dokete akuma balu dinuka tarda an tadunusahu وثوبك الدهر مغسول من الداس ترجو النجاة ولم تسلك طريقتها إن السفينة لا تجري على اليبس أوكي قد كوي ميقولوا تشوكي قد دينا لحالا بيشوكي يبسوا قد دينا كانوا يقولوا كسرواتي برسانيا ندي كافين نايفور كلها يشوكني كاي مي قد دينا نقولين efega kishi meti fega kishi sirata ko yala edella ka ye ko kurumbo ladu holo jala safewa
ni kurun bi boli a bɛ boli baji de sanfɛ mais kurun a tɛ boli dugukolo jala sanfɛ o de kosɔn mɔgɔ kan ka janto i ka diinɛ na o kuma kafara ni mɔgɔ min ye fɛn dɔw de kofɔra n'i ye o dɔ tiɲɛ ka tugu k'o dɔ tiɲɛ m'a fɔ i porokoto la mais ka tugu k'o dɔ tiɲɛ o de bɛ kɛ sababu ye kafara bɛ wajibiya i kan ni ɲagili ye. ni Ala sɔnna ma n y'a faamu inshallah taala ni kɛra kuma ye min faamunen don alhamdulillah an baden tv sira lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na ni an karamɔgɔba de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni baro sanuma in kɔnɔ Muhamad Sogodogo Jamiyatu Ansardini lasilikɛlaba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Koro baraji ma alhamdulilahi an bɛ ka kuma fɛn min kan a bɛ fɔ o ma ko ɲangili punition kɛfara sariya ni donna gasi la sariya bɛ min da i kan walasa i ka ko kɔlɔlɔ dɔn i kana don a ɲɔgɔn wɛrɛ la an bɛ ka baro kɛ o de kan sisan an karamɔgɔ kɛfara a bɛ mɔgɔ sɔrɔ cogo jumɛn na. alhamdulillah sa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kitabu min bi an bolo ni tabali kan ni waati in na o ye an karamɔgɔ Sofiane Cheikh Sofiane Bon Salim Darame ale denkɛ ka kitabu o de b'an bolo ni waati in na n'o ye Abdulaziz Bon Cheikh Sofiane Bon Salim Darame kitabu de ye Mukhtasaru Darami fi ma'rifati ilm ad-din daruri fi mabadi al-fiqh al-maliki ola ni y'ale lajɛ a b'a f'i ye ko kafara a bɛ mɔgɔ sɔrɔ tuma min ni i y'i tugu ka gɛrɛ i muso la sunkalo kɔnɔ ka tugu ka gɛrɛ i muso la sunkalo kɔnɔ tile ganfɛ i sunnen k'i to sun na ka se i muso ma kuma kuntala surunya komi kɔrɔna ko ni an sunna an ka mabɔ an musow la mais ni sun tigɛla an musow dagalen don an ye mais mɔgɔ min y'i to sun na ka tila ka laban k'i tugu ka se muso ma sunkalo fɛ o kuma o bɛ kafara wajibiya mɔgɔ kan aljima'u aw inzalul mani mubasharatan aw ghayriha mɔgɔ min seri muso ma walima k'i tugu o kuma ka fɛn dɔw kɛ seɲɔgɔnma siraw fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka halisa wajibu i la donc ko o bɛ kɛ sababu ye a bɛ kafara boli wajibiya a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye a dɔ ye arafi'u niyatu sawm inda alfajiri aw ba'dahu ka tugu ka sun ŋaniya fili o kɔrɔ ye i tun ye sun ŋaniya mais i nana sun ŋaniya ben ka bɔ i yɛrɛ kan ka sun ŋaniya bila quoi fajiri kɛnɛ fajiri waati walima fajiri tɛmɛnen kɔ o kuma mɔgɔ min ye sun ŋaniya ben ka bɔ i yɛrɛ la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ kafara wajibiya mɔgɔ kan donc nin y'a dɔ ye a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye o de ye ka tugu ka fɛn dɔ dun jirimafɛn na walima dumunimafɛn na ka s'i kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye a bɛ kafara wajibiya mɔgɔ kan n'i ye nin fɛn o fɛn kɛ k'i sunnen to sunkalo tile ganfɛ tugu bolo ma nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka sun kafara wajibiya mɔgɔ kan donc o kuma kafara a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye rabiu riddatu wal iyazu billah o de ye ka muruti k'a fɔ ne tun ye silamɛ ye mais silamɛya ko wɛrɛ cayala ne ma n'o don n bɔra a la donc mɔgɔ min y'i muruti ka mɔgɔ min sina ka balan ka bɔ silamɛya na donc o kuma silamɛya fɛn bɛɛ tiɲɛna a bolo a ye fɛn fɛn kɛ ka kɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna o kuma o yɔrɔnin kelen na fana n'a tilala ka laban ka nimisa ka segin kɔfɛ walima mɔgɔw ko que vraiment e yɛrɛ sɔnna nin ma cogo di nin b'i sɔrɔ cogo di a sina ka nimisa o yɔrɔnin bɛɛ a segira kɔfɛ hali n'a segira ka don silamɛya na kura ye o kuma kafara bɔli o bɛ wajibiya a kan donc o kuma nin fana y'a dɔ ye bon o n'a ɲɔgɔnnaw n'a ɲɔgɔnna caman alhamdulilahi rabbil alamin an y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ ka boli fɛn min kan ni o ye sariya ka punition ɲangili bere kɛfara a bɔra a bɛ maa sɔrɔ lahalaya minnu kan a bɔra ka dɔ fɔ an ye o la an karamɔgɔ kɛfara in i b'a bɔ cogo di alhamdulilayi kabini alakira ba ne kɔni kisi bɛ a ka kumaw ye n'i ye kira ka hadisa dɔ lajɛ musilimu kɔnɔ ani muwata maliki kɔnɔ n'i y'o fɛn fɛn lajɛ i b'a sɔrɔ a kɔnɔ k'a fɔ alakira ko ne kɔni kisi bɛ ye mɔgɔ min hadisa in ma filɛ o de ye Abi Hurairata ye an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana rajulan aftara fi Ramadan k'a fɔ cɛ dɔ don dɔ a y'i tugu ka sun tigɛ
tilegan fɛ kɔrɔ ye ka sunne to tilegan fɛ a y'i tugu ka sun tigɛ fa amarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yu'tika rakabatan ala kira ye a yamaru ko a ka jɔn ka hɔrɔnya aw yasum shaharain mutatabi'ain walima a ka kalo 2 sun a tugulen ɲɔgɔn na don kana don a ni ɲɔgɔn cɛ aw yut'im sitina miskinan walima ka miskine 60 ladumuni donc kira ye ni fɛn 3 de jate ka tugu ɲɔgɔn na ni a y'i sɔrɔ ɲagili bolo ma k'a yɛrɛla i ye min kɛ a ma ɲɛ o kuma ala yɛrɛ ka pinisɔn n'o ye ala ka jate la k'a yɛrɛla k'a fɔ a bon vraiment nin ma bɛn ma k'i ɲaki walasa i kana se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan o kuma o dɔ de ye ka jɔn kan hɔrɔnya mumini jɔn k'a san k'a kan hɔrɔnya o kuma o y'a dɔ ye ka jɔn san k'a kan hɔrɔnya ka bɔ jɔnya na o kuma o y'a dɔ ye a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye a dɔ ye aw yasum shaharain mutatabi'ain ka kalo 2 sun k'a da ɲɔgɔn kan don kana don a ni ɲɔgɔn cɛ komi na fɔ a fɔlen filɛ cogo min k'a tugu ɲɔgɔn na ko a bɛ ta ten k'a daminɛ jɔn na ka b'o la ka na a tɔgɔ bɛ di kalo 2 sunni na o kuma ni ni si fanga ma kɛ a la aw yati am sitina miskina walima a ka miskina 60 la dumuni Usaye naam e filɛ k'a fɔ cogo min na k'a sigi sigi ɲɔgɔn kan ni ɲangili bere bɛ ta i fɛ sariya bɛ ɲini fɛ fɔlɔ i ka jɔn de ɲini k'o san k'o kan hɔrɔnya k'o ta i hɔrɔn ye o sɔngɔ mana bɛn min ma e de b'o sara o tɛ wari fitinin ye dɛ siga t'a la ni o ma se ka kɛ i fɛ i fanga ma se o la k'i ka misikina kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na ka tugu ɲɔgɔn na cogo di m'o de faamu kalo 2 sunni ka tugu ɲɔgɔn na o ye comme na fɔ i ye tile 60 ou bien an k'a fɔ ni kalo min kɛra tile 29 ye jate la ka kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na cogo in tugu ɲɔgɔn na i bɛ kalo 1 sun k'o ban ka kalo 1 wɛrɛ sun k'o da o kan foyi tɛ bila o ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ bila o ni ɲɔgɔn cɛ ka tile 60 sun ka tugu ɲɔgɔn na 60 sun o de ye a ɲagili bere 2nan ye mais Usaye ni maa min ye tile 40 sɔrɔ ou bien 50 sɔrɔ ni diinɛ ye nɔgɔya diinɛ ye cogo min na a tɛ a to i ka ka da i yɛrɛ ka kɛwale kan o de b'a to ni ɲagili in fana bɛ da i kan c'est fo 60 in de ka tugu ɲɔgɔn na fo 60 in de ka tugu ɲɔgɔn na mutatabi'ain faamuna sisan sabanan o de ye ni o se ma sɔrɔ o kuma ka miskine 60 ka olu la dumuni o kɔrɔ ye ka balo d'u ma quoi miskine 60 ka suman di miskine dɛsɛbaatɔ mɔgɔ 60 ma malo bɔra de wa walima hakɛ fɔlen don o dumuni kɛcogo bɛ kɛ bi muddi nabi sallallahu alaihi wasallam ni ala kira ka mure miskine kelen o kelen mure ɲɛ kelen mure ye sumalikɛ minɛ de ye sumalikɛ minɛ min ni a bi kɛ ka sumaliw kɛ komi na fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni mɔgɔkɔrɔba dɛsɛlenw don walima bana ye mɔgɔ minnu bali ka bɔ sun dɔw ma olu bi sumalikɛla min kɛ ka sumali kɛ k'a bila u ka sun pilasi la dɛsɛ kosɔn o mure kelen o fana de bɛ kɛ ka ninnu ka balo suma fana suma o bɛ bɛn anw fɛ yan i n'a fɔ tulo kilancɛ sa kɛ alhamdulilayi komi na fɔ tulo kilancɛ ale ni zakatul fitiri tɛ suma cogo ale ni zakatul fitiri tɛ kelen zakatul fitiri n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ o minɛ ka bon n'ale ye o bɛ taa tulo 2 ale ɲɛ 4 bɛ bɛn zakatul fitiri suma minɛ ɲɛ 1 ma n y'a faamu sisan Usaye a bɛ daminɛ ka jigin de a daminɛ ka jigin jɔn ka hɔrɔnya n'i dɛsɛra o la n'o wari ma kɛ ye i k'i farikolo di siga t'a la ka sun tile 60 sun tile 60 ni maa min ko se bɛ ne ye ne tɛ se ka jɔn kɔni ka hɔrɔnya mais n tɛ n yɛrɛ bila sun na ne b'a daminɛ miskine 60 dumuni na n'o kɛra a ye sɔsɔli wɛrɛ kɛ tuguni ka fara sɔsɔli kɔrɔ kan ka d'a kan a fɔra ye cogo min a k'a tugu ɲɔgɔn na parce que o fɛn in ka nɔgɔ se tɛ wala o ka nɔgɔ mɔgɔ caman ma mais sariya ti o lajɛ quoi n'i kɛra silamɛ i bɛ tugu sariya de nɔfɛ mais sariya tɛ tugu e nɔfɛ quoi mais ni dɛsɛ nana o de b'a to sariya bɛ se ka
diinɛ ma dabɔ ka degun da mɔgɔ kan a dabɔra nɔgɔya de kama mais mɔgɔ yɛrɛ ka dansago o de bɛ na ni ko dɔw fana ɲagili bere dali ye kan ni tiɲɛ n'a ma kɛ ten mɔgɔw bɛ kulonkɛ sariya siga t'a la mɔgɔw bɛ kulonkɛ silamɛya sariya la n'Ala sɔnna ma an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na ni an y'an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kan n'a bɛ fɔ a ma ko sunkalo walanda ka baro sigi an ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn baro cogo min na Alahu Taala ka diinɛ sanuman kan aw bɛ se k'aw ka nafa sɔrɔ an ka bi maa welelen o de y'an karamɔgɔ ye Ustazul Fadil Muhamad Sogodogo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sikaso Koro baraji ma Jamiyatu Ansarudine lasilikɛlaba don an n'ale de bɛ ka baro kɛ kɛfara kan kɛfara ye mun ye a bɛ mɔgɔ sɔrɔ lahalaya jumɛn na ni minnu kan ka a kan ka sara cogo min na a dɔ fɔ an ye i da sera baloko min ma yali o balo yɛrɛ o o bɛ bɔ balo sugu jumɛn de la alhamdulillah sa an da sera baloko ma o ye an yɛrɛ ka sigida la an bɛ balo fɛn minnu na olu kelenw de don komi n'a fɔ suman minnu bɛ an fɛ yan n'an bɛ balo olu la komi an b'a kalama an yɛrɛ fɛ yan ka daminɛ sɛnɛ suman ninnu misaliya komi n'a fɔ kabaw kenikew taa se malow ma o n'a ɲɔgɔnnaw donc a bɛ se ka bɔ nin bɛɛ la sunan ninnu ka taa se nɛgɛ ɲininka o n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ balo min na an fɛ yan an ka balo fanba sirilen bɛ fɛn minnu na toujours olu de don sɔ b'a la o b'a la koyi n karamɔgɔ mais jagosa tɛ k'a fɔ ko min t'i sɔrɔ an fɛ yan walima min tɛ sɔrɔ e bɛ sigida min na min tɛ sɔrɔ yen fo i ka t'o ɲini jagosa bilen tɛ jagosa ye mais min bɛ sɔrɔ i ka sigida la a bɛ kɛ n'o de ye mais toujours sisan an bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔnin an tɛmɛna yɔrɔ dɔ kan n'o de ye komi n'a fɔ fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye ka kafara yɛrɛ wajibiya an bɛ segin ka na dɔ ma o de ye komi n'a fɔ mɔgɔ min ye i muso karaba jagosa bilen ka se a ma k'i to so na ka muso yɛrɛ to so na sunkalo tile ganfɛ i yɛrɛ furumuso o sera karabali ma voilà bon directement n'i y'o kɛ sunkalo tile ganfɛ y'a dɔn an bɛ ka kuma o de kan o de bɛ kafara wajibiya bon directement n'o kɛra a bɛ wajibiya muso kan ale k'a ka tile kelen juru sara mais e min ye muso karaba ka se a ma muso ka kafara ni e ka kafara o bɛɛ lajɛlen doni bɛ da e kelen kun ayi sisan muso bɛ tile kelen sara muso bɛ tile kelen sara e min y'a karaba ale ka kafara karabali ɲagili e b'i ta ɲagili bɔ ka tila ka laban k'ale ka ɲagili juru sara a bɛɛ doni bɛ da e kelen kun o bɛ n'a fɔ sisan i bɛ tile 120 su a bɛ komi n'a fɔ i bɛ tile 120 su k'a tugu ɲɔgɔn na walima i ka misikina 120 balo o ɲuman kɔni ye min ye dɔrɔn k'i mabɔ a la o bɛ sisan Musa ni cɛ min y'a muso karaba est-ce que muso fana tɛ se k'a cɛ karaba wa aya a bɛ se ka kɛ ni hali ni muso ma karaba n'u jɛra ka bɛn a kan hali ni muso ma ale karaba mais u jɛra ka bɛn a kan a bɛ wajibiya bɛɛ ka jɔ n'i ta ye mais o ye u bɛnna kan nka muso yɛrɛ fana ka cɛ kɛlɛtigɛ ɲini muso ka cɛ karaba ka se cɛ karaba bon a bɛ se ka kɛ nka o ka gɛlɛn dɔɔnin o ka gɛlɛn dɔɔnin karabali yɔrɔ la filɛ ka fɔ cogo min na voilà karabali yɔrɔ la sabu e min fɔ nin ye bon kuma dɔw la o kɛlɛtigɛ siraw bɛ yen o ni karabali tɛ kelen ye o ye provocation ye voilà fini doncogo ni ko kɛcogo ninnu bon olu b'o danna quoi mais karabali o ye karabali yɛrɛ de ye o b'o cɛ kunda bon directement n'i y'o yɔrɔw lajɛ i b'a sɔrɔ a fɔra de ko ni mɔgɔ min ye a muso karaba sunkalo tile ganfɛ bon o la i bɛna ye kuma in bɛ cɛ ta direct la kosɛbɛ donc n'o kɛra dɔrɔn a bɛ wajibiya ale kan muso ka kafara ani ale cɛ yɛrɛ ka kafara a k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ a filɛ k'o de fɔ a ko fa'idatun wa'lam ana man jama'a zawjaha fi nahari ramadan إذا وتي الرجل زوجته مكرهة في رمضان كفر عنها وجوبا إما بإطعام وإما بالعتق دون الصوم إذ الصوم الأعمال البدنية donc أكما ولا يجب على المكره مطلقا إلا القضاء وبذلك تجب لمكره كفارتان إحداهما عن نفسه والأخرى عن المكرهة على المشهورة كما قال الباجي donc maniyen lagɛ san k'a fɔ ni cɛ min y'a muso karaba sunkalo tile ganfɛ
wajibi aleka aka muso ka kafara bo ima ni miskine dumuni ne walima ni jon ka horonyali walima ni sunduli o kuma abe wajibi aka kafara bo yemin karaba ibi tabo iba tabo bo koni na mo ka sika sira ala nyaki jandon sabu ni konu do sika ke me ni ala ni imuso adorani ba kalama imuso mana je yi chogo ijija ni wati kunguruni ni iki mine ka sira ala nyaka ato ikan iga dina di kala no ala salama donc ni ala ka jofara o de bina ni nyagli nu wajbalika no wajbalika ni mo fana bo asra fe ina ala be kalala amala deli ya rabbi ala kana sa akanzaro amin allah taala ala kan kishi ama amin allah taala alhamdulillah rabbil alamin ambadi wonya fa yigo mina amanga jam kanka sumolo walanda saz na sumolo kalo bayi sigatala ina kalodu sigatala masaka fonisire ya kalodu abiti ere biseka muni fo islam manto yi fonisire ya la kan shuka ke ukan alhamdulillah karamo ambi foki wali nyandon ki barkada yani kan sewuma ambi folo ka yafa ina erefe kuma temesrawdo abe wajibi ya konya musotugu ko ku jando nanyo na yorawula mona musotigu oichen mais kuma dola konya dolen kura kuma dola konya cheti fika bo konya muso kerefe konya muso rete fika bo konya chekerefe fen kura ka di nyonye kwa o directement ona nyona no yikase ki jandu yerela ma dowla alni kafarate ma dowla kulonge do be absiga ni fen do boli la mi bisigi ka sun che absiga sun che absiga klekelen sara kasari ma kafara bo be absiga ya ala ni lagal yere sara be absiga ke o de la mi o kunguruni ke misasini ko ninchi o nga alhamdulillah bolen fleka mi fosan ustaz ni dine hina dina do dina ya hina dina la kirabba ko ne man kisibaye ako saraka mogo ka bana do bi abi je do ko toro bebi dese ka furake nga mogo do jigi tuguli be ke sababiye ala bi hina na ki ka bana wuli ka bika saraka nyuma boli abi se ka bana do kene ka soro do ko toro blesera masadi ba kene yawo ni jondo jigi tuguli ala bi ka degu do wuli o de ko son ami jamana min kono jamana yi akaka anga nyon lage akaka anga hine nyono bari man kinda shinji kinda anga nyon jate mena jon desele do sebe joni alage bika di dola me ala de be shinindo ala iseke mami islamede alage desebato munu bi kerefe ika udu do jigitu kuma dowla adobe ke shiniye sigi abe lasago kabla do natawla ki ka gele do wuli ka buyika irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ay hina maula mogo mununi olu nawolu sanfe sela fangana no kera masami fana ka sebi beta sanfe o be hina ula koray ani munu bi sigila dugo kolo sanfe ya ay hina ulula masami fana ka sey kabakolo gulo no ka sebi beta sanfe fana ba ka hina jigi ka dawo saba awne be dugo kolo sanfe ya awne be sigila nyogon fe ya akacha fe na hina na nyogona masami nga sey yiri waledo fana bi ka sey dama o de la ko irham man fil ard ay hina mo wala munu be dugo kolo sanfe yarhamukum man fis samai masami nga sebi sanfe mi nga sey sab kama kabakolo gulo ani mi nga sey ba mbeta sanfe ari fana bi ka hina alaka hinana alaka yireke hine ala kira ne man kisiba ka tugo ola kira ko fendo ko fenfla be fo imande ala ko bo mo ko be kelena o yijmeye kan na fallase ibalema silama nyogon ki kan na fallase ibalema silama nyogon ko kade ala ko sbe ibalema silama di gulen de sebato gele abato munun be ki kan na fallase uluma ika soro sraw o kuma ku deme ni ayi abi ke sababiye ala bi nuso jey koro alaka ala ni sonje rabbi ala ko ke anyi amin allah taala sungalo yin alaka nyimati me herala amin allah taala amina odi datugu sisa ni ala sunama badi wanya fa yugo mina ka fo ni anyi jemuka kerenkerenin ka na fama ko sungalo walanda tele la baraw do wati la ko do
an karamɔgɔ Muhammad Sogodo waati de ni baro ferele ni shi tobe baro in tobe foli kana kuma kunce kuma la dugu duna silamɛ mantun ye ka baara in datugu an karamɔgɔ an bɛ foli kɛ an bɛ Sherifu Usmani Madani Haidara fo ni ne y'ale fo a bɛ komi na fɔ ne bɛ ka n yɛrɛ fo ni y'a fo a bɛ komi na fɔ n bɛ ka n yɛrɛ fo munna sabu ka d'a kan Sherifu Usmani Madani Haidara ale bɛ komi na fɔ anw bɛ komi na fɔ ale nka a bɛ wajibiya an ka an yɛrɛ fo sabu an karamɔgɔ don mɔgɔ karamɔgɔ waati bɛɛ fo ka t'i sa a ka juru bɛɛ la i kan ka wale ɲuman dɔn nka Ala sɔnna Sherifu Usmani Madani Haidara a ye dilanli kɛ an fɛ yan diɲɛ mɔgɔw ye Haidara nafa dɔn wa Ala sɔnna ale ka dilanli a n'a ka ɲɛli o y'a diɲɛ mɔgɔw bolo mana bɔ a nɔfɛ ka wuli ka taa jamana kɔ ka taa kalo 4 kɛ vraiment nin kɛnɛ in kan an tɛ se ka wuli n'an m'a fo ka dugawu kɛ a ye si ani kɛnɛya an bɛ Ala de deli Ala k'o di a n'a ka denbaya ma an t'o jɛnya nka an b'a fo k'a ɲini Ala fɛ hali bi hami min bɛ a la degun b'a kan a n'a ka Ala de b'o dɔn yarabi Ala ka wuli a bɛ min fɛ coyi Ala k'o de k'a ye a bɛ sera fɛn o fɛn Ala ka kisi a ma donc o kɔfɛ an bɛ aw telebaarakɛlaw yɛrɛ fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Sikasokaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro Barazi a n'a dafɛla mini mɔgɔ bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw yɛrɛw ye aw bolo baara min na su ni tile an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'aw fanga se sini kɛnɛya ni sutura ni labancogo ɲuman Ala k'a di an ma jamana Ala k'a basigi jamana Ala k'a lafiya Alakira ba kanu kama jamana bonya kama sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebesiri fila lajɛbaw baara a sera a kuncɛ waatiw ma an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen n'a fɔ a ma ko Sunkalo Walanda an ka bi maa welele o de ye an karamɔgɔba ye Ustazul Fadil Muhammad Sogodogo ka bɔ Sikaso Darul Hijra Sikaso ye dugu duman ye Sikaso ye duguba ye Koro Baraji a sigilen bɛ yen ka yen bɛɛ fo ka Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Muhammad Sogodogo ale ka nin déplacement ba in na an ye an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ye dɔnni min di an ma a y'a bɔ dɔnniya min na Ala kana dɔnni in farikolo min y'a di Ala kana jeni hakili min ye nin d'an ma Ala kana hakili in tiɲɛ Sherifu barika kosɔn a kɛra walanda ye ne ni aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka kalo in timɛ di an ma ka musaka nɔgɔya k'an yɛrɛ kɛ ɲumankɛlabaw ye nin kalo in kɔnɔ san caman bɛ Ala bolo Ala ka yira an na shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك للجنة عطر أنسامك وأحلى صيامك أحلى قيامك le aleba nono la horo le aleba sungalo ina aya wajibiya ka sundiga une sugulula Bouillon kadi ale de bina dia Sherifla TV plateau spécial a sababu nyuma bouillon auga plateau spécial Ramadan sababu nyuma apote al